kabini nin bacili yɛrɛ sigila est-ce que a sera sugu kɔnɔ yan fɔlɔ a ma se sugu kɔnɔ yan commerçant t'a dɔn n'a kun ko wula ko commerçant k'o régler commerçant t'o régler dɛ parce que jagokɛla denmisɛnw jatelen t'u bolo u bɛ ka goro minnu jate goro ninnu ka taa olu ka da tugu import-export ka da tugu an kɔni commerçant tɛ an tɛ da tugu dɛ n'u nana k'an ka da tugu u b'an sɔrɔ o ɲɛ yan dɛ. Aboubacar Sidiki Sempara bon au grand marché de Bamako. Et ici au Bachelé ni justice au même ces commerçants wa sugu da tugu ma hein an kɔni ka foyi t'o la isufu minɛna o a bilala o b'a ni jamana de cɛ n'i m'a dun kɛ i bɛ se k'a minɛ wa aw de ko Malikura fana tɛ taa nin kɔ dɛ ni min ye min dun a y'a to o fana ka taa o hakilila yira o ka taa o ko fɔ a ka taa yɛrɛ jɛyali kɛ o de ka ɲi nka ni anw ka sugu datugu nin gɛlɛya tile in na madara hali ni président yɛrɛ bɛ se ka anw ka Mali sugu datugu maa si détient si t'a datugu bɛɛ ka taa i ka baara la cogo min ka di ye maa si ka nasɔngɔ ti bɔ i su Bacili kunna voilà olu de y'u b'a ɲɛ dɔn ni ɲɔgɔn cɛ ye anw kɔni ye darimɛ ɲininaw de ye voilà ala sago i bonya b'a la an kɔni bɛ min sɔrɔ k'a f'i ye o y'o ye. o b'a yira ko jumadon an bɛ baara kɛ wa. jumadon fo k'a ɲɛ hali juma min da o kɔ kan anw t'a bila yɛrɛ an b'a bila ka da mun kan mais isu Bacili minɛni ni an ka sugu datugu bɛ ɲɔgɔn ye sira la wa hein n'a fɔra k'i nɔ minɛna justice fɛ bon ne sigilen filɛ nin o mana ne nɔ minɛ o i b'a sɔrɔ ne nin t'a la ne ma fɛn kɛ de o olu de ko Malikura dɔ fana tɛ se ka foronto dun ni walida ye dɛ bɛɛ ka t'i ka acte justifié o de ne hakili ala sago i bonya b'a n'a fɔra ko Mali c'est comme ça ni se kɛra hali ne yɛrɛ ma o kana n yɛrɛ nɔfɛ n bɛ yan mais ne b'a dɔn ne ma fɛn kɛ o ni n'a nɔ ma yara salamu lafiya an ka sugu datugu mun na a bɛna nasɔngɔ de d'aw ma a ko nin tɛ datugu bi a tɛ datugu sini ala sago i bonya b'a maa si kana datugu fana. Ousmane Kamati ne ye jagokɛla misɛnman ye n bɛ église ba kɔfɛ yan bon ni mɔgɔ min nana kiri bolo ni kiri ma tila ka baara la n'a bolo kɔni jagokɛlaw man kan k'u ka baara bila fo kiri mɔgɔw ka tila ni kiri mɔgɔw tilala k'a fɔ a nɔ t'a la an bɛ se ka wuli k'an ka hakɛ ɲini an ka patron nɔfɛ mais ni kiri mɔgɔw ma tila bon ka wuli an yɛrɛ ma ten k'an bɛ taa an bɛ ban baara ma bon ne m'o kun ye quoi jamana bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ an kɔni ne kɔni ka avis ye min ye jagokɛla denmisɛnninw bɛɛ ka to kiri tigilamɔgɔw kɔ o ye ne ka hakilina ye. o b'a yira ko jumadon an bɛ baara kɛ wa. anw kɔni an bɛ baara kɛ parce que ni kiri tigilamɔgɔw ma yira an na k'a fɔ a jo b'a la a jo t'a la an b'an ka baara kɛ pour que pas. Umar Kone de ye ka sugu datugu dalila jumɛn na. a ko Isufu Bacili k'a minɛra ko sugu kan ka datugu walasa k'a dɛmɛ. k'a dɛmɛ dalila jumɛn na a minɛna critère min na an t'o dɔn u k'o fɔ a minɛkun n'a minɛna k'a ye wari dun an t'o wari ko kalama parce que wari in kan ka kɛ mun ye an t'o dɔn mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen coronavirus wari 18 de kun ka di mɔgɔw ma. sugu maliyɛn kɛ sugu kelen maliyɛn sugu kɔnɔmɔgɔw dɔrɔn de ye maliyɛn ye maliyɛn kelen o kelen a wari bɛ min an si m'a sɔrɔ dɔ k'i bolo wuli sugu kɔnɔ n'i ye dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ a la mun bɛ taa ɲini o kɛlɛ la o kumana an y'an baw ka mɔnifilɛ ci yan mun t'i ɲini o la ne ka yeta la anw da donna kuma t'o ye k'u ka kɛlɛw kɛ u yɛrɛ ye an ka sira t'o la. o b'a yira ko jumadon aw bɛ feere kɛ quoi. ayi bien. an kɔni ye jagokɛla ye mais n'u ma fɛn fɔ an ye an bɛ datugu an bɛ ka mɛn ko dabɛtugu tɛ k'a sɔrɔ fɛn ma fɔ an ye yan u bɛ fɛn fɔ an ye de an bɛ datugu ni kun min ye mais n'i ye fɛn fɔ mɔgɔ ye u bɛ datugu n'o kun ye kɛ mais fɛn fɔ an y'a fɔ an ye a minɛna an t'a minɛ kun don bon ayiwa u bɛna k'an ka datugu fana minnu bɛ k'an ka datugu u yɛrɛ ka bɔ ka na kɛnɛma kɛ komi an kɔni ye jagokɛla an bɛ sugu kɔnɔ yan bon n'olu fana ye jagokɛlaw de ye komi an cogoya o kana an bɛ kuma ni a bɛ datugu kun bɔ dabɛtugu kɛ mais n'a tɛ datugu kun bɔ kana dɔrɔn k'an ka datugu ten kɔni ayi o tɛ kuma ye dɛ kuma kɔni ye min ye jagokɛlaw a b'an sensibiliser an bɛ mais olu bɛ min yɛrɛ fɔ kabini ni Bacili yɛrɛ sigila est-ce que a sera sugu kɔnɔ yan fɔlɔ a ma se sugu kɔnɔ yan commerçant t'a dɔn n'a kun ko wula ko commerçant k'o régler commerçant t'o régler dɛ parce que jagokɛla denmisɛnw jatelen t'u bolo u bɛ ka goro minnu jate goro ninnu ka taa olu ka datugu import-export ka datugu an kɔni commerçant tɛ an tɛ datugu dɛ n'u nana k'an ka datugu u b'an sɔrɔ o ɲɛ yan dɛ an tɛ datugu dɛ o kɔni n'a bɛ se k'o message las'u ma a y'o las'u ma an tɛ datugu dɛ an ma parce que a ma fɔ an ye n'u ye sira ma bonya kɔnɔ yanni juma cɛ k'an ka kuma an bɛ se ka kuma kan cogoya min na ka jama lafaamuya cogoya min na o de ka ɲi mais dɔw ka t'i sigi dɔrɔn k'olu ye ɲɛmɔgɔ dɔrɔn k'o ka sin ka datugu an ka ɲɛmɔgɔ jeni u k'o jira an na kɛ Bacili ye segin jɔ k'ale y'an ka ɲɛmɔgɔ ye parce que a t'an dɔn an t'a dɔn bon n'i tɛ mɔgɔ dɔ bɛ ko a ka datugu i kungo la a b'a datugu i kungo la ni kun min ye i b'o de fɔ an t'a dɔn ale t'anw dɔn an kɔni b'a ye k'a bɛ chambre kunna mais jagokɛla suguba kɔnɔ a bɛ min dɔn min b'a dɔn n'a kɛra sigi fana jamana n'u ye mɔgɔ ɲɛ suguba kɔnɔ mɔgɔw ye o k'o fɔ an ye fana an k'o mɛn o tɛ yen
o bɛ se ka taa datugu ten parce que Karisuma ye ɲɛmɔgɔ y'a minɛ na a kɛra ɲɛmɔgɔ ye cogo min na ale yɛrɛ b'o dɔn bon anw t'o bɛɛ détail ɲini mais chambre ɲɛ fɛn dɔ de y'a confisqué dɔw bolo k'u sigi a kunna yen nɔ an yɛrɛ bɛna ɲini jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ an bɛna se CNT yɛrɛ mɔgɔw ma o k'a lajɛ élection mana kɛ sen na commerçant bɛ ka voter patente b'i bolo de ka voter mais o kɛlen bɛ ka bolo da mɔgɔ la an t'i sigi dɔrɔn ka mɔgɔ dɔ ta k'o kɛ ɲɛmɔgɔ ye ɔ n'i y'o problème sɔrɔ k'an ka datugu an tɛ datugu dɛ n'an bɛ datugu u bɛna n'a kun de ye an b'a tugu kun min na an tɛ ba datugu ma f'a ka sɔrɔ kun b'a la quoi n'i kɔni ye ɲininka commerce lahala tiɲɛ na n bɛ se k'o fɔ parce que ne yɛrɛ fana ye jagokɛla de ye voilà ne filɛ nin yɛrɛ san 26 patente de bɛ n bolo yan mais tile kelen da kelen ma chambre mɔgɔ si ye sugu kɔnɔ yan ko degun b'a kan an nana ɲɛɲini o de ye jago ye ne a b'an kunna n'a nana a bɛna hakilila ɲininkali kɛ ni ko wuli an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ b'an ɲɛ mais aw ko mɔgɔ ka y'a kɔ mɔgɔ t'anw ɲɛ an tɛ se ka sɔn o ma dɛ o kɔni ye ne fɛlɛ k'a fɔ a ye